Million kɛmɛ donna an ka jamana taamaden minnu sigina ka na faso kɔnɔna la ni kɔrɔfɔ ye min kɛra an ka minisiri fɛ n'ale ka baara ɲɛsinin don taamadenw olu ka koɲa ɲɛnɛbɔli ma ani farafinna ko ni a ye o dantigɛliw kɛ minisiri ka ladala lajɛ kɔnɔ. Ni de ye bi kunnafoniw la fanba ye ka fara dɔ wɛrɛw kan minnu bɛna lase aw ma décembre kalo tile 2024 Mifa Production ani Onde Télé u ka jabaraniso sanfɛ. Aw bisimila aw ni yantuma. Yasa sɔrɔ o bɛ se ka yiriwa Sahel jamanaw olu kɔnɔ cogoya min na min ye tile 3 lajɛ o kun kɛra Bamako CICB kɔnɔna la n'o o kɛra ni kalo in tile 2 ka taa se a tile 4 ma a ɲɛmɔgɔya o kun bɛ an ka minisiri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ bolo ni o ye général de division Abulaye Maiga ye wa kɛnɛ in kan o kumana fɛn caman kan tile 3 kɔnɔ ni o dɔ ye usine ko sinfinw olu ka baarako sabatili ko ɲa min ye Burkina Faso u ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la ni o ye Julien Dembele Sanu ale ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ laɲini fanba dɔ ye min ye AES olu opérateur économique ka fara jagokɛlaw u kan minnu bɛ baara suguya kelen kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kangeli fɔ ka jɛ ka baara kɛ wa an ka minisiri min fana ka ca ɲɛsinin don usine ni jagoko o ma ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale y'a yira k'a fɔ yasa ɲɛtaga baara o bɛ se ka sabati cogoya min na o fɔ min ye AES o jagokɛlaw ka fara minnu bɛ kɛnyɛrɛye baaraw kan olu bɛɛ lajɛlen ka fara olu kan u ka se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali kɔnɔna la minisiri mun ka baara ɲɛsinin don an ka jamana kɔkandenw ani farafinna ka kelenya o sabatili ma a y'a yira k'a fɔ tarata tɛmɛnin na minisiriw ka ladala lajɛ kɔnɔna la Mali kɔnɔna na k'an ka jamana taamaden minnu sigina ka na faso kɔnɔ sefa wari miliyɔn 100 ko de donna olu ka musaka o dafɛ ni o miliyɔn 100 cɛla projet 40 o dilanna wa baarakalan o kɛra sinfin 40 o kunna o tɛmɛnen kɔfɛ min baarakɛminɛ ko o taara ka di sinfin 5000 ma ni o sinfin 5000 cɛla 40 minnu bɛ ni kalan kɛra olu kunna an ka jamana kɔnɔna la olu yɛrɛ sen bɛ o la wa yirala k'a fɔ ni baara in a kɛra an ka jamana ale ka cɛsiri bolo ani fana o ni OIM o fana ka jɛɲɔgɔnya baara kɔnɔ ni o ye kule min ka baara ɲɛsinin don diɲɛ taamadenw olu ka koɲa ɲɛnɛbɔli ma wa o tɛmɛlen kɔfɛ min ye taamadenw olu yɛrɛ tɔgɔla don ɲinɛ san kɔnɔ Mali ta ko o bɛna la ɲɛnɛmaya Segu kaw fɛ yen nɔ ni o bɛ daminɛ ni kalo in tile 19 ka taa se a 21 ma ni o ye journée internationale des migrants wa ko dakun bɛ fɛn min kan o de ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ taamadenw olu kan fɛɛrɛ min kan ka se ka latigɛ yasa o bɛ se ka tanga o ma cogoya min na dakun bɛ o kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma o bɛna kɛ fana muso ani denw ko sabula wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ a ka jugu olu ma kosɛbɛ hukumu kɔnɔna na o bɛna hakilijakabɔ kɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Cakɛda min ka baara ɲɛsinin don ka sɛgɛsɛgɛli boli an ka jamana kunnafonidilaw ni kunnafonidiso olu ka baara tagaboloya kan ni a bɛ fɔ o ma haute autorité de la communication du Mali fɔ cogoya wɛrɛ la olu kun ye tile 2 hakilijakabɔ baaraw kun kɛ ka ɲɛsin AES o kunnafonidilaw olu ma ka fara o kan Laginɛ Conakry nka jamana jɔnjɔn welele o kun ye Togo jamana ye u ka ni lajɛ laɲini fanba dɔw kun ye ka se ka u ka dɔnniyaw ka ɲɛfɔli kɛ o koɲa kan jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ ɲɔgɔn ka kunnafonidi baaraw tagaboloya kan ani a sariyaw olu kɛ cogoyaw kan a ɲɛmɔgɔya o kun bɛ an ka jamana kunnafonidiko minisiri bolo n'o ye kunnafonidi fɛɛrɛ kuraw ani ka fara yɛlɛma kura minnu donna an ka cɛw kɔnɔna la o minisiri bolo n'o ye Alhamdu Ak Iliani ale ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ laɲini fanba dɔ ye min AES kunnafonidilaw olu bɛɛ lajɛlen ka faamuyali caman sɔrɔ u ka baaraw tagaboloya kan min yɛrɛ bɛ se k'a to fana a jamana 3 u bɛ se ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka o sɔrɔ Aki ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye Gawusu Kulubali ale y'a yira k'a fɔ nin baara in ni o ye kunnafonidi baara ye a man ka kɛ kunfɛtɔko ye ko sabula kunnafonidila ale ka baara kan ka kɛ ni a ye kunnafoni mun sɔrɔ a kan ka sɛgɛsɛgɛli boli a kan ɲɔni a k'a fɔ k'a bɛ kunnafoni ka a jɛnsɛn a baara in kuncɛ don yɛrɛ hali bi min ye Aki ɲɛmɔgɔ ye a y'a yira k'a fɔ lajɛ in a ye nafaba sɔrɔ sabula ko caman farala dɔntaw o kan kunnafonidilaw olu fanfɛla la wa min ye ko kunnafonidilaw ye a laɲini fana kulu dɔ o ka sigi sen kan n'o ye jamana fɛn fɛn kun bɛ a kɛnɛ kan o kunnafonidilaw
u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ɲɔni sankura o nata cɛ u ka se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa fili minnu bɛ kunnafonidilaw sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna na u bɛ se ka taga o ma cogoya min na ka kalan kɛ o kunna fana o tɛmɛlen kɔfɛ min ye kunnafonidilaw olu ka kulu ye jamana fɛn fɛn kun bɛ a kɛnɛ kan olu ye a laɲini ɲɔni sankura o nata cɛ kunnafonidila fɛn fɛn kun bɛ a kɛnɛ kan u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kuluba kelen yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu kunnafonidi baaraw tagaboloya kan min bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ bila fili minnu na n'o ye kunnafonidilaw bɛ bila fili minnu na olu waleya ninnu ka se ka dabila cogoya min na wa a laɲinina fana ko ni kunnafonidilaw bɛ u ka baara la n'u tora ka taa jamana baaradaw olu kɔnɔna la an ka baarada mɔgɔw olu kana sɔn ka ban ka kunnafoni sanuman di u ma ko sabula nin bɛɛ ye waleya min bɛ se ka dankari kɛ kunnafonidilaw la u ka baaraw kɔnɔ wa yirala k'a fɔ ko sankura nata o lajɛ o bɛ taga kɛ Wagadugu ni o ye Burkina Faso jamana ye. Cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don kɔriko ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye CMDT olu kun ye u ka lajɛ 102 o kɛ Bamako kɔnɔna la Desanburu kalo tile 2 o tɛmɛnen na a kɛnɛ kan o kumana fɛn caman kan ni o dɔ ye ko ka CMDT k'ale bɔ kɛnyɛrɛye la ni ka a fara ɲɔgɔn kan ni o ye ko ka kɛ fusion ye a ka se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ka kɛ bakuruba kelen lajɛ fanba dɔ kun bɛ o kan i n'a fɔ a laɲinina cogoya min na assise min kɛra février kalo la 2021 kɔnɔna la ani i n'a fɔ conseil d'administration mɔgɔw olu fana ye a yamaruya di cogoya min na CMDT ɲɛmɔgɔba n'o ye Mamadu Mustafa Jara ye ale y'a yira k'a fɔ CMDT ka ni farali ɲɔgɔn kan ni a bolofaraw ni olu farala ɲɔgɔn kan ko bɛna kɛ sababuba ye min b'a to danaya o bɛ sinsin u ni sɛnɛkɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna to fana caman bɛ fara u ka dɔntaw kan wa a bɛna kɛ sababu ye fana min ye Mali kɔɔri o fana o bɛna cɛya. Cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don ka Mali kuranko o fanga ka o bonya kosɛbɛ ni a bɛ fɔ o ma projet d'amélioration du secteur de l'électricité fɔ cogoya wɛrɛ la PASEM olu kun ye u ka lajɛ 9nan kɛ Bamako kɔnɔna la lajɛ min yɛrɛ senfɛ u kun bɛ ka dantigɛli kɛ u kan ka baara minnu kɛ 2025 o san kɔnɔna la ni o b'a daminɛ janvier kalo la ka taa se san wɛrɛ o décembre kalo ma a ɲɛmɔgɔba ni o ye Jabate Alima Traoré ale y'a yira k'a fɔ 2025 san kɔnɔna na min ye miliyari 27 ye k'o bɛna baara kɛ o de la ni o cɛ la miliyari 19 o bɛna don Mali kuranko da fɛ. Mali Croix-Rouge mɔgɔw kun ye lajɛ dɔw kun kɛ Desanburu kalo tile 2 tɛmɛnen na Bamako kɔnɔ min yɛrɛ kun senfɛ o ye damakasi kɛ ka ɲɛsin an ka jamana gouvernement kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ani mɔgɔ sugu o sugu u ye damakasi kɛ ka ɲɛsin o ma u ka se ka o kokɔrɔma don ni fɛn ye min yɛrɛ bɛ se ka to olu bɛ se ka sanji kasara ye maa minnu sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ɲinɛ san kɔnɔ olu bɛ se ka o dɛmɛ cogoya min na o ye a yira k'a fɔ min ye miliyari 5 ani kɔ ni o sera ka sɔrɔ o fɛ o bɛ na o don mɔgɔ 200,000 ani kɔ olu ka musaka la ni sanji kasara ye minnu sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ni o bɛna tila an ka marabolo olu ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ ye Kulukoro, Kayi, Segu, Sikaso, Gawo, Tombouctou, Mopti ani Bamako o districtu o fana kɔnɔna la wa a yiralen don k'a fɔ fana ka a danganiyalen don min mɔgɔ 1,000,000 ani kɔ ko baloko dɛsɛ ye olu de sɔrɔ Mali kɔnɔna la nka olu cɛla ko mɔgɔ minnu ta sɛbɛkɔrɔ ka jugu o ye mɔgɔ 100,000 ani mɔgɔ 20 ko olu de ta o sɛbɛkɔrɔ ka jugu kosɛbɛ o tɛmɛlen kɔfɛ a baara kuncɛli kɛnɛ kan Croix-Rouge ale secrétaire général ni o ye Nuhu Mayiga ye ale ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ fɛn fɛn ni olu tɛ baara kɛ Croix-Rouge la k'u bɛ ka taa ko baara kalan o bɛ kɛ mɔgɔ kunna u ka taa o tɔgɔ sɛbɛn Croix-Rouge la n'o ye formation ye k'o bɛ kɛ sababu ni kasara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛna walima u masuruna mɔgɔ dɔ ɲɛna o bɛ se ka baara kunfɔlɔ kɛ min bɛ se k'a to a tigi o ni bɛ kisi ɲɔni Croix-Rouge baarakɛlaw olu ka yɛrɛ ka ye a kɛnɛ kan. Kabini 1988 Desanburu kalo tile fɔlɔ ka taa se a 30 ma diɲɛ seleke 4 tɔnba kulu min ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma olu ye Desanburu kalo o kalo kelen kɛ ni ka o kɛ ka ɲɛsin maa minnu garijigɛ o kɛra sidala bana ye a baara in laɲini ye ka se ka a to mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ sidala bana ale kan ani fana a bɛ se ka kɛ sababu ye fana dɔ ka se ka bɔ a bana in na ani ka se ka fura ka a lasɔrɔ mɔgɔ minnu garijigɛ kɛra a ye ka fura sɔrɔ
sɔrɔ olu ye nɔgɔya la. Dakun bɛ fɛn min kan o de ye mɔgɔ minnu garijɛgɛ kɛra a bannen ye ka se ka olu ka hakɛ k'a ta ba la. Nka min yɛrɛ ye Mali tɛ ye a bɛna laɲɛnɛmaya Segukaw fɛ ɲinɛ san kɔnɔ. Nin ye a san 32 ye diɲɛ seleke 4 tɔnba a ye desanburu kalo tile 3 ka o sugandi ne k'o kɛ don ye ko o ɲɛsin mɔgɔ ma mɔgɔ minnu garijɛgɛ o kɛra lujura o ye n'o sigira sen kan kabini 1992 o san kɔnɔna la wa ɲinɛta Mali kɔnɔna na o la ɲɛnɛmayara. An ka dakun kun bɛ fɛn min kan o de ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔ minnu garijɛgɛ o kɛra lujura ye walasa o bɛ se ka don mɔgɔninfinya la cogoya min na. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ko o ɲɛfɔ aw ye o kɛra nin ne an bɛ foliba lase aw ma sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la dan tɛ foli min na aw fɛn ni aw bɛ ka an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Association des Amis d'Angers du Mali ani Faransitaw an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo k'an ka dibi la baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ. Aw ni cɛ ka kulomajɔ la Ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantanw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.